Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Alamɛbaaw ani yantuma a y'aw bisimila buna adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM dɔnkibaru kɛnɛ kan na bi kunnafoni bakurubaw la an bɛna kuma musow tɔgɔla dɔw 8 marisi ale kɛnɛ belebeleba sigira Gawo musolakaw fɛ yen nɔ an na kumaw kan bidɔnbari kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen ka kɛ ni kurantigɛ ye an ka jamana kɔnɔ an ka kɛnɛyaso caman kɛn bɛ k'u jigi sɛmɛ pano la waasa ka se ka jamanadenw furakɛ an na kumaw fana kan bidɔnbari kɔnɔ ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw bɛ ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna walawalaliw kɛ a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kan na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibarikala a y'aw bisimila kokura dɔnkibaru kɛnɛ kan na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na Gawo musolakaw u bɔra dɔgɔkun tɛmɛnen ni ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛnɛ belebeleba sigi kɛnɛ min kan u tɔgɔla don ni o ye 8 marisi ye u y'o kɔni ɲɛnamaya musolakaw ka hakɛ an'u jɔyɔrɔ ye min ye sigida la u y'o kumaw kɔni maana ka fara olu kan min ye buna adamadenya dɛmɛ baarakɛlaw ka taa fara min ye Gawo ale maa ɲɛmaw kan ani musolaka minnu bɔlen don u sigiyɔrɔw la ka sababuya kɛ gɛlɛyaw ye fɛn min ye olu bɛɛ lajɛlen nana ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka hakiliw kɔni jagabɔ gɛlɛya jumɛn ni jumɛn bɛ musolakaw bɛ min sɔrɔ don o don fɛɛrɛ jumɛn ni jumɛn bɛ a la u kɔni y'u ka hakiliw kɔni jagabɔ u kan waasa ka se ka jɛ ni ka baara dɔw bolo da musolakaw bɛ se ka nafa sɔrɔ minnu na donna nataw la cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw ka sen yɛrɛ kɔrɔ ani fana u sen bɛ se ka don jamana ale sɔrɔ yiriwaw la cogoya min na. Ka kɛ ni kuranko gɛlɛya ye an ka jamana kɔnɔna na an ka jamana kɛnɛyaso caman kɛn bɛ k'u jigi sɛmɛ min ye pano la waasa ka se ka u ka kɛnɛyaso kɔni ɲɛnamaya misaliya la min ye Bangɔnikaw olu ka dɔgɔtɔrɔso min bɛ wele ko Asakoba u kɔni ka baara bɛɛ lajɛlen kɔni dulon bɛ min ye pano ale de kɔni na an bɛ waati min na ko sisan ka kɛ ni kurantigɛ ale kɔni baaraw bonyani ye fɛn min ye u ka furakɛliw fɔ ka taa se u ka bana sɛgɛsɛgɛ baaraw nin bɛɛ lajɛlen ani furaw bɛɛ lajɛlen bɛ mara fɛn min ye maracogo ɲuman na ka sababuya kɛ pano ale kɔni sigilen don u ka nin dɔgɔtɔrɔso in kɔni na ka se ka kuran bɛ tigɛ waati min na ka se ka o waatiw jɔyɔrɔ kɔni fa fɛn min ye wulikajɔw kɔni kɛra ka se ka taa min ye Bangɔni ale dɔgɔtɔrɔso kofɔlen ale maa ɲɛmaw kɔni caman ɲininka u kɔni ye a jira k'a fɔ fɛn min ye kurantigɛ u kɔni b'a la ka ɲinɛ kɔ ka sababuya kɛ pano ale kɔni b'a la k'u jigi tugu. Kanjabana ale kɛlɛli hukumu kɔnɔna na an ka jamana ye para ɲɛba kɛ fɛn min ye o bana in kɔni kɛlɛli la ni ka fɛn min ye wulikajɔ kɔni sabati ka se ka fara ɲɔgɔn kan an ka jamana dɔgɔtɔrɔ jolenw ka taa se jamana marabaw ani dɛmɛbaajɛkuluw ma u bɛɛ de kɔni farala ɲɔgɔn kan ka hakiliw kɔni jagabɔ fɛɛrɛ jumɛn ni jumɛn kan ka kɛ waasa ni bana kofɔta in ni o ye kanjabana ye ale bɛ se ka kunbɛn ka bɔ an ka jamana kan cogoya min na ɲɛmayaso min bɛ ni ale ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ foroba kɛnɛya ale kɔni sabatili ma olu ni u jɛɲɔgɔn jɛkulu ka taa se jɛkuluba min bɛ ni o fana ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinnen don kasara kunbɛnni ma ani kura ruji nin bɛɛ de jɛra k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka hakiliw kɔni jagabɔ an ka jamana fan jumɛn ni fan jumɛn bɛ min ye ni bana kofɔta in ale kɔni don ka di yɔrɔ minnu na ka se ka o yɔrɔ kɔni fɛsɛfɛsɛ ani a ka teli ka maa minnu minɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɔni fɛsɛfɛsɛ k'a ɲɛdɔn waasa ka se ka fɛɛrɛ dɔw kɔni sigi sen kan min bɛ se ka jamanadenw tanga k'a bɔ kanjabana ale tɔɔrɔ ma. Den kɛrɛfɛ kɛlɛli hukumu kɔnɔ an ka jamana minisiriso min ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ sifinnakaw ani farikolo ɲɛnajɛw ka kɔɲɛw ma ani ACR u jɛra ni ka bɛnkan sɛbɛn dɔ kɔni tɛgɛnɔ bila ka bɛn marisi kalo tile 13 san 2026 k'a ɲɛsin maaw ma maa minnu ni gɛlɛya kɛra sababuya ye k'u bɔ u ka jamanaw kɔnɔ ka na u kun kalifa an ka jamana kɔnɔna na o sifinnakaw ka se ka u sen don an ka jamana sifinnakaw ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen na min ye farikolo ɲɛnajɛw baaraw ka taa se jamanaden ɲumanya ale kɔni baaraw ma ani minnu bɛ ni sɛbɛnfura tɛ u bolo ka se ka o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni nɔgɔya nin baara in a kɔni bɛnkan kɔni tɛgɛnɔ bilala k'a boloda ka bɛn san 3 baara kɔni mɔ min bɛna kɛ sababuya ye ka nin maa kofɔta ninnu ka se ka u don jamanadenya hukumu kɔnɔna na u ka se ka bɔ nɔgɔ la ka se k'u sen don cɛw la ca minnu bɛ se ka fɛn min ye nafaw lase u mɔ ni k'u bɔ den kɛrɛfɛ la. Orange Mali ale ka baɲumankɛ tɔn min bɛ wele ko Fondation Orange Mali u ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka balo kɔni tila dɛsɛbaatɔw la min musaka bɛ taa CFA miliyɔn 10 bɔɲɔgɔnko la k'a ɲɛsin an ka jamana banabaatɔw ni o ye lujuratɔw ye olu ka jɛkulu ani maa minnu bɛ ni seba kɔni tɛ u ye ni sunkalo belebeleba in ale kɔni hukumu kɔnɔna na ni o bɛnna alisilamɛw ani kerecɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛn bɛ ka sun kɔni don waasa ka se ka dɛmɛ ta ka ni maa kofɔtaw kɔni sɛgɛrɛ fɛn min Orange
a kɔni ye sɛfɛwari miliyɔn 10 bɔɲɔnko a y'o don balo la ni k'a ɲɛsin lojuratɔw muso cɛsabaatɔw ani yatimɛw kɔni mɔ waasa u be se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni sunkalo belebeleba in kɔnɔ cogoya min na. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaruyaw la an b'o daminɛ Congo RDC ale jamana kɔni na fɛn min ye u ka jamana yɔrɔ min bɛ ni o y'u ka jamana kɔrɔnfɛla kɔni ye buna adamadenya dɛmɛ baarakɛla dɔ kɔni bɛ ni ale kɔni kun b'a la ka baara kɛ UNICEF la a bɔnɛna a ni na ni u ka pankuru bolibatan ni o ye drone ye ale ye gosili kɛ Goma o kɛra sababuya ye ni ka nin maakofɔta in ka se ka a kɔni bɔnɛ a ni na min ye ni y'a ta k'a lajɛ kɛlɛ kɔni nun donnen don Congo ale marafata jɛkulu min bɛ wele ko M23 ani marabaw kɔni ɲɔgɔn cɛ o de kɔni kɛra sababuya ye ni ka maa caman kɔni bɔnɛ u ni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka maa caman fana bɔ u sigiyɔrɔ la min bɛ taa maa miliyɔn 7 bɔɲɔnko la. Ka kɛ ni gɛlɛya ye Niger jamana na min ye diɲɛ tɔnba Nations Unies olu ka cakɛbonda min ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinnen don ka se ka ɲɛganbaatɔw kɔni magwɛn n'an ko ma ko Fonds Central d'Intervention d'Urgence ale kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ ka dolari wari miliyɔn 5 bɔɲɔnko ka o doni ni ka taa kɛ ka Niger jamanadenw kɔni dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɔra u sigiyɔrɔw la ka sababuya kɛ gɛrɛntɛ ani tɔɔrɔ jugu ni basigibaliya kɔni ye waasa u bɛ se ka balo san ni ka kunsɔrɔ yɔrɔw ɲini ani fana u mago bɛ jɔ fɛn min na ka se ka o degun kɔni bɔ u kan. Diɲɛ tɔnba Nations Unies olu kɔni ka kɛ ni kɛlɛ kɔni gannen ye Moyen-Orient u y'a jira k'a fɔ ko maa miliyɔn caman de bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ni olu ye jamanaden kanna bilalenw ye ko u kɔni bɛ lahala gɛlɛn kɔni kɔnɔna na baloko dɛsɛ ani fura dɛsɛ ko o kɔni bɛ u la nin waati in na o de la fɛn min ye u kɔni ye a ɲini k'a fɔ diɲɛma ka fara ɲɔgɔn kan waasa ka se ka dɛmɛ kɔni ta ka ni maakofɔtaw kɔni sɛgɛrɛ an bɛ waati min na ko sisan. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman kibaruya minnu kun b'an bolo buna adamadenya ni yiriwa radio so HD FM sanfɛ o de kun ye ninnu ye an b'aw fo a ka tulomadali la a y'aw sɔgɔlen to an ka fiɲɛ sira an'an ka bɔlɔlɔ siraw la waasa a ka se ka kibaruya caman kɔni sɔrɔ a laseraw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salim Jwara ye a k'an bɛn waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HD FM de mankan na.